Ambalma Joliba Jabarani Flabao anga folini tanoni ambo takadi au bela jile mani wakati na amunubika Jabarani laje Mali Fanta ani nani bela jile fe amunubika Joliba Radio Joliba fanalame Mali kono ani Mali koka amunubika fle anga bololo sanfe ambao fo dante folimina demana ukajira ka fo biedo hundamne lenedo mi octobre kalo ale jora avec les sabalabi samba flani muga ani fla kuma amunu be ka asi kanije muka kono mimi la se au madongo do kata ndene fuka se juma de oma e mana abitalike kuna fundi seben la kalli de la kuna fundi seben munum be seben ambalma kuna fundi la ufe oluka ulika yode do ka kuna funi faranyonka jamana de umbise ka famia soro jamana ale tabulu la chogomina kuma on yere akano ka yekenenka ka jemukan sigi angama kuna fundi gafe u ka sega aywa kono kuma lakale awye bamanakana bebe se ka famia soro la chogomina aywa amido ke do kun damne biye ala ka do kun here ana karama ala ko di ambela jelema gafe minum bien le soir de Bamako bien les sort bien non mi le challenger nouvelle horizon faut attacher les écoma ni kuna fondi sebe damado de bien non mi ala bakurumbawiye le soir de Bamako aleko anga kalanta e biye minye Mali fanga blo nyama e premier ministre alere kanata bara ukromokari aywa kalanso mi flenu kama ko Mamadou Konate aywa samba flani mugani mugani saba limana biso madaina kalande olu koni kalanso sirata amina nda douala 600 minya ansigi nyongo jamana Burkina Faso ko fanga d'Afrique ra e kokura ni ngoni mina fo ko tegewere de chira CEDEAO ale nyekoro le soir de Bamako ka kuma do amina nda douala 600 o mana boy les sort bien les sort ya iraka fo Sierra Leone o jamana nyemoko ko ale nana bonyoy la Malila yano are jamana kuntigi nyongo mi bia no e colonel Assimi Goïta aya Sierra Leone jamana kuntigi Julius Mada Bio kwa nana aye mimbi ka ke Mali kono assistant aye ni nywana aya wati utemeno e franjela fangai ko ni nywana wati gelenwi aye soro akon anakoni nakunye kana laje Mali tan abika teme chugoya mina ani jamana kuntigi o baroke amino lakali aw le sor kono o mana boy non le challenger bien le challenger ya iraka fo Mali gelea eko Mali politique ma were bado Mali gelea be la halamina wa kunu kumba don ku kuna aywa segin ko kuma bi kuma la bi ko dabla ka fara jamana nyamgo ka kasega jamana yi ademe aywa mi le challenger ye ale ni kuma fo amina anda do ala 600 no boray nouvelle horizon bi no nouvelle horizon kuma na de mana ayrala ka fo ko ni aman janto aywa jamana korean fa abina fo bamanci manyine u ka wali jugu nun ko de ne kuma fora général Gamou de fe akwa bi wele bla minye Mali jamana nyemgo Mali nyemgo ani jie mama u ka magenke juna sigidala maminu be nolu be jamana korean fa fe note ko bamanci jekulu bambe no ko amako Daesh abeki labe ka sigidala ma genga bo usigarola minye plateforme de mouvement du 14 juin olu fana ira ka fo buka kelete wuli ka siga kelen ka boloda ale nouvelle horizon kelenga kumala de mana ajarla ka fo ko bamanca wale do fana kera bla ale poste de contrôle ma ko ni ma to alanga ko bolla fen chama de tiena sabu ko bolma fen tan ani kelen nyona olu tiena ako stratégie nuna nouvelle horizon ka kumado ami soroga fasiri lakali kunche ni minye o les écoles de mana anga soro boso ba ube nyongo soro jekuluba min konna la nuka ma conseil national du patronat du Mali ko anyera yelamana ma kura o suwandira kabla CNPM nyama noye Mozadek Bali noye groupe Azalai Hotel nanjigi soba munumbe Mali konna la o nyamgo badi ale kera CNPM nyamgo ko fonyongo ba munumbe sisa e ko ninto bane CNPM ale konna la ko mimbi talike e ko fana konna la ajala ka fo docteur Ibrahim Angoiba le mana ale faba o mamun kera sobe ka bone anina ko yoro tekekeru langa ushi kaso kiri blombe sina sisa no ye cour d'appel ka kiri bloye mamun kera sobe ka bone anina ku blala ushi kaso la e ko wele ni ba konna la amina anda do ala 600 na yana nga se fasiri to ma amba damne ni le soir de Bamako ye de mana yi kanto ka fo bi ndene mimi be octobre kalo tile sabama de mana jamana nyemgo kunye ayo akibara boka bi ka kombinye ka fo komi kalanta ye ko bi bla bindene octobre kalo tile saba ko baren koni samba flani mugani saba kalanta
bi sɔgɔmada in na a bɛ Koromo kari min ye Mamadu Konate ale tɔgɔ la kalanso min bɛ Bamako yan nɔ Mali fangabulon ɲɛma ni o ye premier ministre ye colonel Abdoulaye Maïga ale bɛ taa baara ni Koromo kari a jarala k'a fɔ gouvernement yɔrɔ ale kun ye kalantaw olu boloda duguma kalansow ni cɛmancɛ kalansow ani ayiwa kalanso minnu bɛ yen ni o ye école professionnelle et technique ye a kun fɔra k'a fɔ kalanta k'a bilala septembre kalo tile 16 la san 2022 nka kumaw nana caya o la o kɔfɛ de ministre yɛrɛ ka bɔ ka ɲɛfɔliw kɛ maaw ye k'a fɔ kalanta in a bɛna taa taabolo minnu kan o de la a ka sɔrɔ ka octobre kalo tile 3 k'o fɔ maaw ye jamanadenw ye k'a fɔ ko baara in a bɛna taa taabolo min kan ayiwa kalanso ninnu kɔnɔna la yɔrɔ baarakɛlaw de bɛ yen n'o ye administration ye olu de ka baaraw bɛ daminɛ septembre kalo tile 16 tɛmɛnen min ye kalandenw yɛrɛ ye olu ka kalan sira minɛ bi o bilala bi octobre kalo tile 3 la ministre o kuma min fɔ o kɛra sababu ye ka ayiwa furukufuruku min bɛ yen n'o kun wulila nin kuma in nɔfɛ ka o mada min ye madame Sidibe Dodo Ousmane a kɛlen kɔ ka o ɲɛfɔli ninnu kɛ lemana a jarala k'a fɔ baara in kɔni a taara o taasira de fɛ nka u n'a ta o ta a waati la syndicat signataire du 15 octobre n'o ye l'école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu belebeleba dɔ kɔnɔna la ayiwa syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 olu kun y'a ɲini yɛrɛ ko ayiwa ɲina kalanta k'olu na baarabila boloda baarabila min n'a bɛ taa heure 192 la min b'a daminɛ bi ntɛnɛn octobre kalo tile 3 ka taa bila araba natɔ in octobre kalo tile 5 san 2022 ka tila ka ta ntɛnɛn min ye octobre kalo tile 10 ka taa bila juma na octobre kalo tile 14 nka a nana ye k'a fɔ école l'école karamɔgɔw u ma u bolo jigin u y'u bolo jigin sabu u y'a yira k'a fɔ ko kalanta bita in kɔni ayiwa u ye wele bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma n'o ye l'école karamɔgɔw ye ko bɛɛ ka taa kalan kɛ bɛɛ ka taa baara kɛ o kɛra bataki dɔ kɔnɔna la limanaw bataki min ni ayiwa o cira l'école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ɲina kalanta u kana baasi don a la bɛɛ kɔni ye kalan sira minɛ bi limanaw baarabila ma kɛ a ko siratigɛ la nka l'école karamɔgɔw ko olu kɔni ma ɲinɛ sabu hakɛ de bɛ yen bɛnkan de bɛ olu ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ bɛnkan in o tɛ se ka a to yen fiyewu waati dɔ la waati min na gɛlɛya ye jamana sɔrɔ ni embargo binna Mali kan l'école karamɔgɔ kelen ninnu de ko jamana bɛ lahala min na an b'a to nin waati in ka tɛmɛ mana u ye jamana ɲɛmɔgɔw to yen u ka baara kɛ ka se ka fɛɛrɛ ɲini gɛlɛya ninnu na fo kana se an bɛ waati min na ko sisan nka l'école karamɔgɔw ka fɛla la olu de yɛrɛ de kɛn bɛ bolo kɔfɛ ko ye gouvernement fɛ bi sabu olu bɛ laɲini fɛn fɛn la gouvernement kɔni bɛ olu lajɛ dɔrɔn k'a lajɛ yɛrɛ ala ni l'école karamɔgɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ kama u ka hakɛw tɛ se ka di u ma l'école karamɔgɔw y'a yira k'a fɔ o si tɛ baasi ye baara kɔni u bɛ baara kɛ nka u b'u to baara la k'u ka hakɛw ɲini o de la u ye welewele dakan bila u tɔɲa minnu bɛ Kayi mara la l'école karamɔgɔw bɛ k'u ka hakɛw ɲini bi a na kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ baarabila la Sikasokaw fɛ yen nɔ u ye ayiwa tasibila kɛ ka ɲɛsin olu fana ma nka limanaw a jarala k'a fɔ u b'u wele bila u bɛɛ ma u ka taa kalan kɛ nka u b'u to kalansow kɔnɔna la k'u ka hakɛw olu ɲini limanaw an bɛ dugawu kɛ ɲinan san kalan ala k'a ja ala kana baasi foyi bɔ ɲinan kalan siratigɛw la ala ka garijɛgɛ ɲuman di kalandenw bɛɛ lajɛlen ma o mana bɔ yen limanaw an bɛ bɔ Mali kɔnɔ an bɛ taa Burkina Suwadi Bamako y'a yira k'a fɔ ko fanga dafiri wɛrɛ kɛra Burkina jamana kɔnɔna la ayiwa a tɛ san kelen yɛrɛ bɔ min ye Burkina yɔrɔ fanga dafiri kun kɛra ye ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma n'o ye Roch Marc Christian Kabore ye maa min bɛ yen n'o ye lieutenant colonel Paul Henri Damiba ale yɛrɛ de kun ye fanga dafiri ka ɲɛsin ayiwa Roch Marc Christian Kabore k'a ka fanga sugusuma k'a firi a nu kan fanga dafiri filanan min filɛ nin n'o ye coup d'état filanan ye limanaw a jarala k'a fɔ capitaine Ibrahima Traoré ale de nana kokura ka fanga sama ka bɔ Paul Henri Damiba in bolo limanaw ko nin kɔni bɛna fɔ tigɛna yɛrɛ ka ɲɛsin CEDEAO de ma sabu CEDEAO min filɛ farafina tilebiyanfan jamanaw ale de ye tɔn ye tɔn min bɛ o farafina tilebiyanfan jamanaw fara ɲɔgɔn kan limanaw ko CEDEAO t'a lajɛ ten sa wa a k'a ka taabolo a ka yɛlɛma a k'a lajɛ jamanaden minnu bɛ nin CEDEAO jɛkulu in kɔnɔna la a k'u ka hakɛw matarafa hakɛw tɛ dɔwɛrɛ ye o limanaw bamanca wale ka kɛlɛ jamanaden ninnu u bɛ se ka bila lakana kɔnɔna la ani sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na n'o tɛ ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ Suwadi Bamako ka kuma don dɛ limanaw a ko n'a fɔra k'a fɔ CEDEAO hami tɛ foyi ye
fo maa min bɛ n'o bɛ k'u sugusuguma kɛ u yɛrɛ ka jamanadenw kan n'o ye faransi n'a ɲɔgɔnnaw ye u k'a lajɛ u ka faransi ko in u k'a dabila ten sa u k'u ka jamanadenw ka hakɛ lajɛ n'o tɛ n'i y'a ye fanga dafiriw ni ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ u jɔyɔrɔ la diyagoya la ko foyi tɛ mara cogoya yɛrɛ kɔ ko kɔsa in na Paul Henri Damiba min n'ale ye fanga dafiri jamana wɔrɔ Kumar Christian Kabore ka fanga a waati la ayiwa min ye CEDEAO kelen ye a ye nin ko in kɔn kosɛbɛ nin fanga dafiri kelen mun filɛ nin ayiwa ale Paul Henri Damiba kelen siga kɛra la k'a fɔ fasiri b'a lakale cogo min na ko ani maa dɔw de bɛ yen a ye layidu minnu ta layidu minnu bɛ yen ni ayiwa a y'o ta jamanadenw ye ko lakanabaliya wa ayiwa k'o na bɔ Burkina jamana kɔnɔna la nka k'a taara tɛgɛ di maa dɔw de ma ka baara kɛ n'olu ye Burkina jamanadenw yɛrɛ t'i fɛ fiyewu baara ka kɛ ni jamana minnu ye a jarala k'a fɔ juma tɛmɛnen na u ka faaba min bɛ n'o ye Bobo Julaso ye jamana wulikajɔ camanba de kɛra Burkina jamanadenw fɛ u ma tɔ foyi to hali faransi yɛrɛ ka so min bɛ n'o ka institut français ye u ye tanamako ta ka ɲɛsin o ma u y'o sokɔnɔmina kɛ kɛnɛmɛmina ye a jarala k'a fɔ Burkinakaw u ye nin wulikajɔ min kɛ jɛkulu min bɛ n'u kama ko mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration o ɲɛmɔgɔya bɛ capitaine Ibrahima Traoré ale de bolo a ye fanga ta waati min na a ye wele bila Burkinakaw ma a ko ma ko bɛɛ ka taa i ka mago la bɛɛ ka t'i ci la sabu olu kun ye min laɲini sɔrɔla olu kun y'a ɲini de min ye Paul Henri Damiba ye a ka fanga bila sabu a ye layidu min ta Burkinakaw ye layidu in ma dafa a taara fana ka t'i tɛgɛ di maaw ma maa minnu bɛ yen ni Burkina jamanadenw yɛrɛ tɛ fɛ ka olu tɔgɔ mɛn u ka jamana kɔnɔna la o de la an bɛ don min ko bi ko kalo 8 tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ Kumar Christian Kabore ka fanga dafirilen Lieutenant colonel Paul Henri Sandao Damiba ale nana fanga in dafiri nka kɔfɛ ayiwa yɔrɔ fanga dafiri n'i ye dɔ ta dafiri fana k'i sigi n'a ye ko dɔ fana b'i ta dafiri o de la capitaine Ibrahima Traoré jamana denmisɛnnin ncini san 34 ale fana nana ayiwa Paul Henri Sandao Damiba ka fanga minɛ ayiwa a bɛ jɛkulu a yɛrɛ maa don maa min bɛ Paul Henri Damiba masuruna na kosɛbɛ sabu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ kɔnɔ o kama ko mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration MPSR a yɛrɛ kɛlɛcɛ don kɛlɛcɛ jolen sabu u ka kan belebeleba min filɛ nin n'o ye commandement de régiment d'artillerie min filɛ nin Kaya Burkina Faso kɔnɔna la i b'a dɔn ko ni cɛba in ale de tun bɛ ka o kanba in kɔlɔsi ko finitigi denmisɛnnin min filɛ nin ale de fana filɛ nin ka fanga sama ka bɔ Paul Henri Damiba ale bolo i b'a dɔn a yɛrɛ sen donna u ka armée la san 2010 tɛmɛnen na a yɛrɛ kalanbaw kɛ Wagadugu o sanfɛ kalansow la Ibrahima Traoré n'o ye capitaine ye ko Burkina fanga bɛ ale de bolo an bɛ don min na i ko bi jamana fasiri filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la n'o bɔra yen le soir an bɛ don a kɔnɔna la a kuma na jamana le soir y'a jira k'a fɔ ko min ye Sierra Leone u ka masakɛ ale nana ayiwa bɔɲɔgɔnya la Mali la yan nɔ a jarala k'a fɔ Julius Maada Bio ale de Sierra Leone jamana ɲɛmɔgɔ ye bi ko a nana jamanaw baaraɲɔgɔnya bɛ bɔɲɔgɔnya la wa an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hakililaw falen ani dɛmɛ ni dɛmɛ u bɛ se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ayiwa min ye Julius Maada Bio ye a ka nani la Mali la a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la le sɔrɔ ka lakali la a y'a jira k'a fɔ ko Sierra Leone ani Mali jamanadenw ayiwa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani hinɛ ɲɔgɔnya a nana o baara fana na ko a nana a ye heure damadɔ de kɛ nka heure damadɔ in a kɛra sababu ye ani colonel Assimi Goïta Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ a n'o ye hakilila falen caman kɛ min ye Julius Maada Bio ye a ka nani a kelen ma na sabu a n'a yɛrɛ ka fangabulon min b'a ka jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna o bɛ maa min bolo David A. Fransi a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa s'a ka kuranko minisiri ma Alhaji Kanja Sezai ani a ka gouvernement ka kuma lasela n'o ye Yusufu Kelemutu Sandi ani fo ka taa se maa min bɛ yen ni o ye jamanakuntigi yɛrɛ Julius Maada Bio ko ani nin ma kofɔli ninnu nana ɲɔgɔn fɛ a kɔni kunbɛra colonel Assimi Goïta fɛ min bɛ tali kɛ o dongo Bamako yan nɔ a nanen jamana o min ye hali Mali yɛrɛ la yan nɔ CNT ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Maliki Diaw ye ani gouvernement maa caman fo ka taa se colonel Abdoulaye Maïga premier ministre olu fana tun bɛ kunbɛli na yɔrɔ kunbɛli la laada minnu kan ka latile olu bɛɛ lajɛlen latilenna
ani jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye a fɔ min ma ko tête à tête an maa fila maa si tɛ yen nɔ u y'o o kumaw kɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Sierra Leone jamana kuntigi a ka sɔrɔ ka laseli kɛ kunnafonidilaw ye l'essor ka kumana ko jamana kuntigi Sierra Leone jamana kuntigi a yira k'a fɔ kunnafonidilaw la ko ale nani ayiwa dɔwɛrɛ tɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara min kɛ sisan ko ka kɔn bi ɲɛ a kun ye nin t'a nako fɔlɔ yɛrɛ sabu fanga minnu tɛmɛna a nana olu ka waati la fanga min bɛ ka yɛlɛma sisan ni Mali jamana bɛ ka a yɛrɛ ka nafaw ɲini diɲɛma ɲɛna bi min ye Sierra Leone jamana kuntigi a ko a ka nani a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la wa a ka nani fana ye ka na lajɛ hakilila min b'a la k'o tila ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw cɛ sabu Julius Maada Bio a ko finitigi fanga min filɛ nin ye Mali la yan bi ni ani jamanadenw fana ka fini n ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔya donnen don ɲɔgɔn na ko a nana ka n'a ka hakilila tila o ni ɲɔgɔn cɛ sabu ale yɛrɛ cɛmancɛ fanga a y'o baaraw kɛ Sierra Leone jamana kɔnɔna la nka olu sera ka fɛɛrɛ kɛ limana olu kun mago bɛ min na n'o ye basigi ni ayiwa bɛn ye u ka se ka sabati u ka jamana kɔnɔna la Julius Maada Bio a ko olu kɔni sera ka o baara kɛ a kɔni nakun fana ye ka na o ɲɛfɔ colonel Assimi Goïta ye baara bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ani u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara in kɛ ayiwa min ye Julius Maada Bio ye a ko a nakun fanba ye o de ye a jarala k'a fɔ hali Côte-d'Ivoirekaw ka finitigi maa 46 min bɛ yen ni o minɛnen don Mali la yan n'o kuma cayalen don a ko ko u da donna o fana na nka a ka laɲini tɛ foyi ye limana olu bɛ se ka bila cogo min na ko fɛɛrɛw u bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka sababu ye o finitigi ninnu bɛ se ka bila cogo min na limana bɛnba Blaise Dumbuya ani Namori Kuyate olu de ye ni fasiri kɛ l'essor kɔnɔna la min ye conseil national de transition n'o ye CNT ye limana ko ale ka baaraw bɛ dayɛlɛ bi octobre kalo tile 3 bi ntɛnɛn a jarala k'a fɔ baara in ɲɛmɔgɔya bɛ colonel Maliki Diaw bolo ni o ye CNT yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye ni ye jateminɛ kɛ limana ko Laginɛ olu fana ka conseil national de transition yɔrɔ député olu fana ka députéw bɛ nin cogoya de la ye olu bɛ furancɛla fanga kɔnɔ o ɲɛmɔgɔ Dansa Kuruma ale fana kan ka na nin baara in dayɛlɛli la Mali la yan nɔ l'essor ka fɔ la a jarala k'a fɔ ɲina session min filɛ n'o ye session d'octobre ye CNT session d'octobre a bɛna ɲɛsin min ma o de ye nafolo ko yɛrɛ ye limana nafolo min bɛ yen n'o kan ka ta musakaw ni fɛn wɛrɛw la san 2023 n'u ka ma loi de finance 2023 ko CNT bɛna sigi o de kunna i n'a fɔ an ka jamana sariya sunba n'o ye constitution 25 février 1992 ale b'a laɲini cogo min na a jarala k'a fɔ a tɛna tɛmɛ tile 75 kɔni kan nin baara in a jarala k'a fɔ fana limana CNT yɔrɔ jamana ka kɔnbiɲɛ bisibasaw donna jamana kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko loi de finance ale tali la jamana kɔnɔ girigara dɔw donna na ɲagami dɔw donna a baaraw la nka sen na loi de finance min na ta CNT maaw fɛ a bɛna kɛ basigi kɔnɔna la sabu furancɛla fanga ni waati in na u bɛ k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la jamana bɛ se ka nafolo sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye cogo min na san nataw la ko CNT a ka baara a bɛna bɛn o siratigɛ ninnu de ma jedo ni jama ale ni fasiri kɛ l'essor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le challenger bi yan limana challenger kumana challenger y'a yira k'a fɔ ko Mali limana an ka politiki minnu bɛ yen n'olu da bɛ politiki la n'u sen b'a la n'u ka baara bɛnnen bɛ politiki ko ma an ka jamana kɔnɔ yan min bɛ tali kɛ Cheikh Bougadar Traoré limana a y'a yira k'a fɔ ko e ko Mali politikimaw bɛ Mali yɛrɛ faamuya bi wa Mali bɛ lahala min na bi n'u kun sera ka Mali jamana taabolo faamu a dɔ bɛ dɔ la Mali mago bɛ basigi min na o bɛ se ka sabati le challenger y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ min bɛ Mali kɔnɔ bi politikimaw kan k'a lajɛ ka tiɲɛ ɲini k'a dɔn a ko ale y'i sigi k'i miiri a y'a lajɛ a ye miirina dɔ bila sen kan miirina min bɛ yen limanaw ni a ye tali kɛ an ka politikimaw ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo la Mali kɔnɔna la yan kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ bɛnbaliya ani ɲɔgɔn faamuyabaliya de ka ca a kow kɔnɔna la hali politikimaw yɛrɛ dama u sen tɛ ka bɛnko la ko bɛɛ bɛ ka i ka yeta de ye i yɛrɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ ni jamana ka yeta t'a la Cheikh Bougadar Traoré a fana ye politikima ye politikitɔn min bɛ yen n'o kama ko parti CAR o ɲɛmɔgɔba de don a ko Mali politikimaw limanaw minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan bi k'u k'a ɲini Mali yɛrɛ tiɲɛ min bɛ jamana in kɔnɔ u k'a ɲini k'a dɔn
ako ni jateminɛ kɛ bi Mali politikima minnu bɛ yen kɔsa in na gɛlɛya misɛnmisɛnnin minnu ye Mali sɔrɔ i mana ko kan ka Mali politikimaw sɔn hakili la dɛ a kan k'u bila k'u miiri k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la farafarali de cayara jamana in kɔnɔna la bɛɛ ko ko n yɛrɛ bɛɛ ko ko n ka tɔn bɛɛ ko fo a ka kɛ ne ta ye limanaw bɛɛ dun hakilila tɛ se ka ta min ye Cheikh Boubacar Traoré a ko a bɛ san 10 bɔ sisan san 10 laban ninnu na n'i ye Mali lajɛ limanaw farafarali ni ayiwa n bɛ kɛ n yɛrɛ ye n bɛ fo n yɛrɛ nagakɔrɔmaw olu ka don ba la limanaw ko de kɛra sababu ye ka Mali ka segin nin dingɛ in kɔnɔna la n'o tɛ lakanabaliya min ye an sɔrɔ limanaw lakanabaliya in kɔni ye Ala ka latigɛ ye n'o tɛ ko jamana yɛrɛ denw ka faamuyabaliya o senba de bɛ Mali gɛlɛya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikimaw limanaw ko ni politikimaw kun sera ka a lajɛ maa minnu bɛ yen maa kelen-kelennin minnu bɛ yen n'olu ka faamuyabaliya kɛmɛ sababu ye bi ni fanga tara fanga bɛ dafiri ni fanga tara fanga bɛ dafiri sɔrɔdasiw yɛrɛ de bɛna fanga ta limanaw ko politikimaw kan k'a dɔn k'a fɔ ni u ye fanga ta u kan k'u miiri u ye layidu minnu ta jamanadenw ye u kan k'u miiri k'a dɔn fana an kun b'an sinsin fɛn min ka fɔlɔ la n'o ye an ka laadaw n'an ka seko ni dɔnkow ye bɛɛ y'o bila limanaw ka taa firi fɛn wɛrɛ kan o kɛmɛ sababu ye bi hali jamana yɛrɛ bɛ taa taabolo min kan o tilannen don an na Cheikh Boubacar Traoré parti kar ɲamaba a ko n'an m'a lajɛ an ka segin an ka laada kɔrɔw ma an bɛ k'an kunda fɛn kan limanaw an tɛ fɛn min si dɔn a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ Mali bila fɛn damadɔ kɔnɔna la fɛn 3 ɲɔgɔn na limanaw olu tɛ dɔwɛrɛ ye ko n'i y'a lajɛ jamana maracogo yɔrɔ politicien furadama olu ko jamana fanga de kan ka ɲini politicien fɛ maa wɛrɛ man ka fanga ɲini ni olu tɛ a ko tiɲɛ don o ye tiɲɛ nka fanga bɛ tiɲɛ joli bolo o ye olu politicien kelenw ye a ko fɛn wɛrɛ tɛ o bi na n'i y'a lajɛ n'a fɔra k'a fɔ i bɛna fanga la limanaw layidu fɛn fɛn bɛ ta e fɛ i k'a dɔn k'a fɔ layidu ninnu layidu gansanw tɛ dɛ jamana kuturu i bɛ layidu de ta jamana kuturu ye n'i nana n'a fɔra k'a fɔ layidu ma bɔ a sira ma diyagoya don maaw na wuli kama ko o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye limanaw o ye k'a fɔ n'i y'an ka jamana in lajɛ bi limanaw gɛlɛya caman y'a sɔrɔ kabi san 2012 fo kana se bi la lakanabaliya y'a sababu ye a ko ni malidenw yɛrɛ dama sera k'a dɔn k'a fɔ Mali n'a lafiyara malidenw de bɛ lafiya nka ko dɔw de bɛ yen limanaw maa dɔw de bɛ yen minnu ka hami yɛrɛ tɛ foyi ye Mali lafiyabaliya olu de ka hɛrɛ bɛ o la a y'a yira k'a fɔ bi na fɛn kelen min bɛ yen n'o bɛ se ka Mali basigi o ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na minnu bɛ yen ni fanga b'u bolo u kana se ka fanga kɛ nagakɔrɔko ye jamanadenw fanga ka mara ni olu ka hakilila ye min ye Cheikh Boubacar Traoré ye a ka kuma la a ko malidenw ka hɛrɛ ani u ka sigi jamana kɔnɔ u ka nafa bɛ se ka ye jamana min kɔnɔna la o ka kɛ waati jan kɔnɔna la jamanaw f'a ka lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya min ye jamana sɔrɔ a bɛɛ ka lajɛ nin gɛlɛya in bɔra yɔrɔ jumɛn ka olu fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka fura ɲini a la n'o tɛ n'a fɔra k'a fɔ an ka ko bɛɛ kɛ kunfɛ ko ye ten fanga ka ɲini ko hali diinɛ ɲɛmɔgɔw limanaw olu bɛɛ lajɛlen sɛmɛ ko in na koyi sabu kɔsa in na fanga fɛn fɛn nana a si ma ta diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔ wa u da donna a ko bɛɛ lajɛlen la a ka kan bi maa si kana lajɛ ka fɛn dogo ɲɔgɔn na an ka sigi kɛnɛ kelen kan limanaw kuma min bɛ fɔ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ min fɔ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye Cheikh Boubacar Traoré a ko ale hakili la o de bɛ se ka kɛ an bɔda yɛrɛ ye limanaw kunnafoni filɛ nin le challenger an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen le nouvelle horizon an bɛ don a kɔnɔna la limanaw nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko n'an m'an janto limanaw ko ko jamana kɔrɔyan fan fɛ a bɛ n'a fɔ bamancɛ wale tigilama minnu bɛ yen n'u kama ko Daesh bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin Gawo mara Kidal ani Menaka ma an bɛ don min na ko bi ni kunnafoni bɔra ka bin maa min fɛ o ye Général Gamu ye a yɛrɛ ye Mali finitigi jolenba don a ko a bɛ wele bila Mali ɲɛmaw ani diɲɛmaa ma u ka wuli ka dɛmɛ kɛ joona o siratigɛ kelen fana na jɛkulu min bɛ yen n'u kama ko plateforme des mouvements du 14 juin olu fana y'a yira k'a fɔ k'u bɛ n'u ka kɛlɛcɛw wuli ka jɔ ka se ka Daesh maaw olu kɛlɛ minnu bɛ ka tɔɔrɔ lase Gawo sigida maaw ani Kidal fo ka taa se Menaka ma min kɛmɛ ka sunɔgɔ bali ni sigidalama ninnu ɲɛna walasa ni lahala kelen ninnu na Général Elhaji Gamu a ye bataki dɔ de kɛ sibiri tɛmɛnen na octobre kalo tile fɔlɔ a ko jɛkulu min bɛ n'o kama Conseil supérieur des immigrés et alliés o tɔgɔ la
k'a bi diɲɛma wele ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw u k'a dɔn k'a fɔ bi bi in na fagali min n'o bɛ ka taga ɲɛsin sigidalamaw ma Gawo Menaka ani Kidali kɔnɔna la ko jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ sabu ko bi n'i ye Gawo lajɛ jamanaw ka Kidali lajɛ ka Menaka lajɛ maa caman de bɛ yen minnu bɛ ka boli ka u sigiyɔrɔw bila ka t'u kun dogo dugumisɛnnin minnu bɛ yen n'o bɛ nin dugu ninnu dafɛ o dun tɛ se ka to yen nɔ Général Gamu y'a jira k'a fɔ Conseil supérieur des immigrés et alliés olu kɔni jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ du caman de wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la minnu bɛ ka boli ka u dogo ni Daesh ma olu ka nin kɛwale jugu ninnu ɲɛ ko u ye kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ maa caman bɛ yen olu bolila ka taa an kɛrɛfɛ jamana ninnu na Niger b'a la Algérie b'a la dɔw yɛrɛ taara fo Libye fanfɛlaw la limanaw ko nin bɛɛ ye malidenw ye minnu bɛ ka u yɛrɛ ɲini ka boli banbanci wale tigilamaw ɲɛ o y'a jira k'a fɔ Conseil supérieur des immigrés et alliés u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma ani maa maa bɛ yen k'e bɛ se ka ninnu dɛmɛ i ka ninnu dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la o kɛra Elhaji Gamu général ale ka kuma ye o siratigɛ kelen fana o sibiri kelen min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye plateforme des mouvements du 14 juin o ɲɛmɔgɔ général n k'a fɔ Fahad Ag Al Mahamoud limanaw ale fana ye bataki in kɛ ale y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ta bɛna kɛ mun ye o ye kɛlɛ yɛrɛ de ye sabu olu ye kɛlɛkɛlaw ye olu bɛna u ka kɛlɛcɛw wuli ka taa Menaka Gawo Kidal fo Tombouctou limanaw fagali min bɛ ka kɛ nin ye a ka se ka ban sabu u y'a jira k'a fɔ ko Daesh n'o ye banbanci jɛkulu belebele ye ale de bɛ ka nin baara kɛ a bɛ ka fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ don sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka sigi goya maaw bolo nin dugu kofɔlen ninnu na min ye Fahad Ag Al Mahamoud a y'a jira k'a fɔ ko olu ka jɛkulu a kɔni bɛna a ka kɛlɛcɛw wuli ka jɔ fo nin kɛlɛ in a ka se ka ban jamanaw ko maa lasɔminen o ye suba ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye Nouvelle Horizon a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o mana bɔ yen halisa banmanca wale siratigɛ kelen in na ko bila pɔso a yirala k'a fɔ ko banmanci dɔw marifatigi dɔw olu taara marifa min tun b'u bolo o ye Kalashnikov de ye maaw do maa minnu bɛ yen n'u ma lakodɔn ko kɔni taara bin ayiwa min ye bila ale pɔso kan filɛ nin ye n'i bɛ bɔ Segu k'i kunda jamana kɔrɔyanfan kan kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛni caman de kɛra bolofɛnw olu la nka maa kɔni ni ma to a la banmanci wale tigilama ninnu kunnafoni bɔlen kɔ ka bin min y'an ka finitigiw ye force de défense et de sécurité olu ka sɔrɔ ka tajuru sara boloda ka sɔrɔ ka maa kofɔlen ninnu ka u gɛn waleya yɛrɛ kɛra juma septembre kalo tile 30 nɛgɛ kanɲɛ 19 fitiri ma gɛn yɛrɛ waati kunnafoniw y'a jira k'a fɔ banmanci ninnu limanaw k'u nana bagan taamadenw de ma fɔlɔ u y'olu ka mobiliw jɔ limanaw ka bɔ yen ka sɔrɔ ka t'u dogo misiri dɔ kɔnɔna la pɔso in kɛrɛfɛla la yen nɔ o ka sɔrɔ ka ben marifaci o marifaci la ka ɲɛsin finitigi minnu b'a yɔrɔ in na n'o ye polisiw ni gendarmew ni douaniers ye douaniers kɔni ma sɔn ka a kɛ tajuru sara ye ka marifa ci nka olu y'u jɔ fɔlɔ ka ko ɲɛɲini sabu taamaden minnu b'u bolo olu ka miirina de olu bɛ se ka kisi cogo min na olu ka sɔrɔ k'u jɔ ka sɔrɔ ka maa minnu b'u bolo olu kisi cogo ɲɛɲini o baaraw de tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye polisiw ni douaniers ni gendarme minnu b'a yɔrɔw la u ka sɔrɔ ka a kɛ tajuru sara ye marifaci o marifaci force de défense fama olu ka sɔrɔ ka wuli limanaw ka maa ninnu gɛn fo kungokolo kɔnɔna la a yira k'a fɔ u kɔni taara ka moto 11 o de tiɲɛna a ko siratigɛ ninnu na nka limanaw min kɛra la nisɔndiya ye maa si de ni ma to a la maa ma bana maa ma jogin a ko siratigɛ ninnu na an bɛ waati min na ko sisan a yɛrɛla k'a fɔ nin yɔrɔ kelen in na yen nɔ taamaden fɛn fɛn b'a yɔrɔ ninnu minnu bɛ bɔ bila k'u kunda jamana kɔrɔyanfan kan i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ ni banmanci wale kelen ninnu u bɛ bɛn maaw ka a yɔrɔ kofɔlen ninnu na Mamani Ture ale ka fasiri don an y'a bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen an b'a kuncɛ ni min ye o ye les échos welewele limanaw écho y'a jira k'a fɔ ko an ka sɔrɔ bosobaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba min kɔnɔ n'u kama ko Conseil national du patronat du Mali k'a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ɲɛmaa kura in o ye Mozadek Bali limanaw ale de ye dunanjigi soba min bɛ Mali kɔnɔna la yan n'u kama ko groupe Azalai Hotel o ɲɛmɔgɔba do sɔrɔ bosoba belebele ko bɛn kɛra ale de ka bi ale ka kɛ CNPM o ɲɛmɔgɔ ye a jarala k'a fɔ kalata min ni o kɛra limanaw kalata in a kɛra jɛlenya kɔnɔna la nka limanaw yanni bi ka se CNPM tɔgɔ kun nɔrɔkɔra kosɛbɛ
sariya tɛ sariya ye jamana ɲɔgɔn sama-sama tɛ ɲɔgɔn sama-sama ye o tun bɛ a ko hukumu kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ fɔ ɲɔgɔn la n'o ye Mamadu Sɛnsi Kulubali ani Amadu Jijajɛ Sangare olu kɔni dabɔra a ko bɛɛ lajɛlen la ko Mozadɛk Bali ale kɔni sugandira jamana k'ale kɛ CNPM ɲɛmɔgɔ ye jamana waati sera an b'a bila yan nɔ ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw na bɔ an b'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔ o kuma Ala ka waati wɛrɛ yira an na a k'an bɛn